Hallelujah. Matthieu kitabu asura mugani shegi a verset 10 ani shegi. Yesu ko fanga bɛɛ dira ne ma sankolo la ani dugukolo kan. E min kulobele la ni wagati la. Yesu ko fanga bɛɛ dira ne ma sankolo la ani dugukolo kan. I kana siran, I kana jɔrɔ. I kisiba de do a nana e de ka sɔn. Sebaya b'i bolo, fanga b'i bolo. E tɔgɔ ko Alpha ani Omega. Min tun bɛ yen n'a tun ka kan ka na e de do Yesu Krista. Nin mɛn kalo kɔnɔ ne filɛ yan ka barika da I ye tun. Ne nana yan ka I fo tun I ka ɲumanya damadɔnbali kosɔn ne ye. Yesu Krista barika I ye. Ne lamɛnba. Ni kalo kɔnɔ I kana siga da Yesu la, da Yesu la. Yesu kunulen ka bɔ suw cɛma. A tun ye kulu min kofɔ kalandenw ye. Kalandenw taara ye, o ye Yesu ye, o y'a bato. Nka kitabu b'a fɔ ko dɔw sigasigara. Yesu ko ma ko fanga bɛɛ dira ne ma sankolo la ani dugukolo kan. I kana siga. Danaya kɛ, danaya mara. Yesu bɛ I fɛ, a tɛna I bila. Kana siga. Mati ka duba ye ni kalo kɔnɔ. Mati ka se di I ma ni kalo kɔnɔ. Sebaya min bɛ Yesu la. O sebaya ka baara kɛ I ka ɲɛnamaya kɔnɔ. O sebaya ka kunu I ka ɲɛnamaya kɔnɔ. O sebaya ka baara kɛ I ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Bonya ka da Yesu Krista tɔgɔ kan. E min man kɛnɛ. Yesu Krista tɔgɔ sebaya la. I ka kɛnɛya. E min hɔrɔnyalen tɛ. Yesu Krista tɔgɔ sebaya la. E ka hɔrɔnya. Yesu ko se bɛɛ de dira ale ma sankolo la. Foyi tɛ I ka ɲɛnamaya la. Yesu ka sebaya bɛ dɛsɛ fɛn min na. Banabaatɔw kɛnɛyali se b'a bolo. I ka kɛnɛyali sɔrɔ. I ka hɔrɔnyali sɔrɔ. I ka don Ala ka latigɛw kɔnɔ nin wagati la. Yesu tɔgɔ la. Amen. A bɛ I bolo. A bɛ Yesu fɛ. Arijana bɛ sɔrɔ e de bolo.